Alma. Il est allemand. Ah oui. Ça va? Ça va. Ah. Bah, il est carreau là. Carreau. Mais moi, il faut avec un bureau là. Parce que des films, n'étara, n'attend pas. Problème quand même. Ça va quand même? Ça va. Problème quoi était? Problème. Est-ce que Fleur ne fera rien à faire? Sally! Sally! Oui. Voilà. Voilà, on me l'outille. Bon, voyons. Elle n'est Tony voilà, et va. Elle n'est qu'un toi. Tony voilà, et va. Anchi te vois. Ma cité à moi. Attends. Oh, ignore. Oh, voilà, c'est divin no garadoni. Ni avantari. Et vous voulez dire, ala quand même kelema. Oui, ala quand même kelema. Yai. Ala ka ke sini mugu fana ka juga ka tɛmɛ ni ta kan o sɔrɔli fana bɛ fisaya ni nin ye ala ka jisuma kɛ jamana in fura ye Alima. Ça va? Quand il est là, ça va? Quand et avec un. Alima. Ubetui. Et ndenu. Donc madame, de monter là tu mets parce que la game là déjà. Ndenu sa Alima. Donc il y a de la vraie là pour le Wole kana dron ndenu. Abi. Atiga sobre questão. Esse ano. Allah. Ouais. Esse ano da manhã. Flo. Ni kelen ka nin yɔrɔ janba den bɛɛ tagama an ɲinana an ka telefɔni na ne yɛrɛ hakili ko c'est pas la peine n ta sɔgɔni na Terini.
bɛ na appartement kɛ cogo la o yɔrɔ in y'a dan de a sigiyɔrɔw de wa a kɔnɔna de wa kilim b'a fan bɛɛ la wa ɲɛ b'a la hali dumuni kɛ tɛ tɛmɛ i kan ni appartement y'a dan ye sa walahi ne tɛ fɛ ka bɔ yan dili filɛ sa a kuma fɛ wa nin bisiku nin dɔrɔn de ka di ne tigi ye comme bi ta ni bila appartement kɔnɔ dagabana yɛrɛ bi appartement ni nin tɛ dɛ aw ɲɛ b'a la a dan de don ne bɛ lafiya de la oui a dan de don kɔrɔbɛbaw ne gawa ni nɛgɛ cogo bɛ ka taa kɔrɔbɛ ka sɔrɔ n dalen bɛ yan mɔgɔ bɛ nin bɛ kɛ kuma yan ne fɛ ka bɔ yan yɛrɛ bye bye Fa. Cɛ ja dili yɛrɛ tɛ maa denni ye koyi. I bɛ nin soba ye e bɛ nin kɔnɔna na i b'i yɛrɛ di karamɔgɔ wɛnsɛ ka so kolonba in ma. Wulu bɛ kɛ nin du ninnu dɔw kɔnɔ dɛ. Non dili non bi fana non n sɔnna k'i ye maaba ye. Mais mun de kama dili bɛ karamɔgɔ wɛnsɛ ka so kɔnɔ? Ni ne ye yɔrɔ sɔrɔ ne bɛ taa wɛnsɛ ka yɔrɔ la ni nana yan yɔrɔ la ka ga dɔ jɔ yan ka nin kɛ yugurugu feere yɔrɔ ye n'a la karamɔgɔ wɛnsɛ tɛ ne ye kuma tɛ ka to yen. Tɔgɔ in de ma diya n ye kosɛbɛ quoi. Tɔgɔ in ka fisa. Non tɔgɔ in ma diya i b'a dɔn ne ka laɲini kun ye ka tɔgɔ n'a ma ɲɛ ko kɛra tan ne tun bɛ fɛ k'a dan ba de la. I m'a ye mais jɔn de tɔgɔ ye da di? Voilà, ne yɛrɛ seko tɛ koyi ba y'a cɛ de ye den tɔgɔ da. Ba y'a cɛ wa? Donc cɛ in ye ba y'a cɛ de ya? Ba y'a cɛ de ye. Ne bɛ ɲininka o bɛ mun dusu la e nɔfɛ? Voilà i bɛ mun kɛ i b'o kɛ dɛ cɛ in bɛ fɛ ko f'ale ka ne furu. Ko jumɛn? F'ale ka ne furu. Mais Flo est-ce que nin kunkolo ka ɲi? K'ale tɛ fɛ cɛ wɛrɛ ka ne ta ko f'ale ka ne. Alahu akbar fo ne su walahi. Ne dun bɛ de fɛ. Vara, qu'est-ce qu'on va rentrer le point de chez la il faut qu'on quitte ici. C'est qui fait l'idée, il faut qu'on quitte ici. Tu vas faire quoi? Ne me ça. Tu es Flo, tu es en fait comment? Ayi, ne bɛ sunɔgɔ la. I da ko wa bala la kojugu. Bon. Est-ce que tu n'as téléphone n bɛ fɛ k'a ta. Téléphone ayi sigi téléphone min bɛ yan nɔ. Téléphone filɛ. Ci i yɛrɛ n jatigɛra yɛrɛ. Ayi girinna ka n bɛ tan tɔ. A ka di? Awɔ a ka di. I b'a dɔn ni ne ye kɔnɔ mɔlen dɔ ne jaabi tigɛ. Ah bon? Kɔrɔlen i bɛ don i tɛ da kungo mais bi e bɛna dɔrɔn i da kungo. N'est-ce pas? Ok. Pas de soucis, mais quand tu as bureau là, on y a un téléphone. Ah oui, le téléphone, tu as le même. Ah oui, ça. Oui, il y a des gens qui ont maintenant, mais de service là. Ah oui. Voilà. Flo. Allez, ça va? Attends. Ah là là, c'est bien. C'est bon, il faut qu'on parte. Tu es Flo, il y a des gens qui sont il y a des gens qui font des avocats. Et il va nous faire comme clé des filles qui ont et il va nous attentivement. Nako, comme il faut, Allah t'a dit, mais fait qu'elle a eu n'a pas il va accepter ou il t'a accepté. Tiens, voilà! Il dit à Chris, Aïssa! Tu veux qu'on quitte ici toi aussi? Non!
moyunga sabali da poite moyuni sabali bo ngofa ayati mogo sita kanye wa fama yati mogo sita kanya ngamoyo ante zikri bile kene baswete bashite alhamdulillah amba zikri bile ya inya bai boy ngafza de we fuite muyuni sabali bo ko Karamogo ni kakalama dun te kelenye Karamogo weze Karamogo nyumanye ede bika muso umago gila ede bika cheba umago gila de fara makorobaka eba umago gila na weze ede Karamogo ye ni kakala mautike zikri chamago ini mini son aka haram mini son Karamogo do ki ala kan son mi son alhamdulillah ala ne Karamogo weze son son fe na dien dumudo zikri chamago ne be so de ema so mi tolbe dam de san fe ninga digdu zikri chamago moki comme me fe ka bo ma foite du kono bi flow bora diliko kabeta voyage la miki hakilito dala ya mewa diliko kabeta voyage la dili afan be kunu kale beta Abidjan kabeta Abidjan donc anga me dili kele makono ya dili ke dili jole be ne la sokono Abidjan dili ko kabeta lo Abidjan kunu Karamogo ne dili bi de dili mi wallahi ne talanga yugu yala la ne so nyana mamba do dala ne dili abeka do sokono zikri chamago mo be bonyan fesa Karamogo mo be bonyan Karamogo mo be bonyan chere la koni ibe se ka fo ne namfigi me namfigi yake men ngoni ka kuma fie ko chente i koni o dogo konte na ibodo ai ko ni madelika kuma sifoni anyi mi takala je kama kechen mo dili aka segida ko la kunu kabeta Abidjan aka haramu bi ni jone ma be ke dili kamo sagi mi ngume dili ko la sagi fitinte ko la ta inte mi ko ni era de dili Karamogo abeka doso kono ni era de nya nga iko mi ne ku yora ka jala doni ni ngu ya wole nkanta la so nga akana ke kono ina fa galon tigede sabula quartier o challenge do sisa abisika ke quartier do be Bamako ya mi to ko Abidjan atalai o madan folo quartier te Bamako ya mi to Abidjan no konte ngoni wadli be Bamako ya ne nera de nye ai nenye maka nenye de ai chama galon tigala ba jande me kono de no so ba infle du ko nana so chauffeur ni be teme ba soro limeru menenendo ibe sunguru ni unye fini ko la sagero la sagero ne ko ni adondo ai de na chama ga dili be janga wala kila no ni foti donc ko bon ka ni musulman ngo ka be voyage la de kan anyini non ni odio parce que ni musa afie ka beta voyage la ni furum so do kuma do la nyini ngani parce que ni ma nyini aka haramu ibe balika ta sura kamale maro bolo wodo la ka yere masigi ni yorom dili ambe franyo nga ka beta voyage la ere ko mi yela be wulu bokolo ka yela la dili yoro do la kuma ka non wa do abani yora uba ubi toko do yora abadima Semua apa di mana yoraj? Awa ube yora ngole tane abadima machama ibai chemisenu de bu somo ka waru faranyo kata do tiguma ube yora ndo mo be se ka kile saba kile nani ko tiginu obu dai ore wole ko abadima sani warbi ibe se ka to shot ani kalo kele no chama ko anga hakilito anga no begi jantu musala sisa na bekan ni janto ni demso bi boleki janto la ni furumso bi boleki janto la idoko ni ki janto la parce ni abadama mi flani ni krole le sadiri ni jena ko to la de jamana kono parce ni wala nununa ene ala chemsani ni musulmanu frale nyonga ni mameke Karamogo ma foke aduntai abadima konna nere dia ya be kalbi bonen dilima na sindura bi no na mana sindura bi do
n'a mana sini a bɛ sɔrɔ kamalema dɔ bolo a fɔ ne dun y'a fɔ aw ye kuma o kuma ne kumana a b'a fɔ ne ye nafigi ni ne ma nin fɔ aw ye sisan a b'a dɔn non an t'a dɔn ko dɔw bɛ yen olu tɛ nafigi ye mais n'i ye ko ye dɔrɔn ala ko i kana fɛn de fɔ i ma min mais i ye min ye n'i y'o fɔ kɔni yala o tɛ baasi o tɛ foyi voilà maa tɛ jigin la cɛmɔgɔ i bɛ se kɛ hali sisan ni e ye fɛn wɛrɛ ye cɛmɔgɔ n'a fɔ e ɲɛ de y'a ye a fɔ o tɛ nafigiya ye o tɛ nafigiya ye sariya m'o kɔnfiye n'i ɲɛ ye min ye i bɛ se ka maaw ladɔnniya la o tɛ nafigiya ye fiyewu ala k'i sara ala k'a to o la yen yarabi maa y'ale to o la yen ala k'ale to o la yen an kɔni b'an ka an fana ka sanguruw kɔnɔ yan n'a y'a diya a kana na a b'a fɔ a bɛ Abidjan wa ala ka Senegali sira yira a la Bamakɔ Abidjan ne wa tigiri kɔnɔ min sɛnɛ yala dɔɔni baasi t'a la alhamdulilah Abidjan ba cɛ Bamakɔ bogotigininw ta tɛ dɔn ka ban yanni Abidjan cɛ i bɛ tile saba tile naani i b'o de kɛ yen sira kan e taali da yan fɛ ko Abidjan jaa a taalen don kamelema bolo ko Abidjan mɔgɔ t'a dɔn bɔn ne fana ma kuma ɲɛfɔ karamɔgɔ ye dɛ mɔgɔ t'a dɔn n'a ka kamalen in tɔgɔ ye ko Abidjan dɛ an kan k'o fana ɲɛɲini k'o dɔn dɛ nka a bɛ kɛ cogo di i karamɔgɔ ne ko k'e b'i nin da ninnu ka adamadenya kɔ u b'i fa yan bila ye ne bɛ bɔ dalala la n bɛ n ka yɔrɔ yɛlɛma i ka so kɔnɔ k'a ci k'a kɛ fɛngɛ ye o bɛ de fa yan o ka ko da i ni ɲama ye Cɛn tali t'a la k'i bɛ na n ka appartement la. A bɛ kɛ cogo di? Yarɔ mais n bɛ fɛn kelen min f'i ye ka gɛlɛya i jija i ka n'i ka support bila. Sport ya? Non support ka ɲi ma trop. N'ala sɔnna i yɛrɛ bɛ taa n tɔgɔ sɛbɛn sport yɔrɔ n tɛ sport bila diɲɛ na. Mais n fana bɛ fɛn kelen f'i ye kana to togo si la Lamini ka bɔ nin ko in kalama ni ɲɔgɔn cɛ. Bébé cogo ci ta. E kana to a ka bɔ a kalama dɔrɔn. Ok mais i b'a kalama ko nɛgɛ bɛ nɛgɛ tigɛ. Awɔ ne b'o dɔn mais kana to a ka bɔ a kalama dɔrɔn. N y'a mɛn problème t'a la a tɛ bɔ a kalama a ko bébé. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka sira ɲini komi an ye tile kelen si ɲɔgɔn ma. Ne y'a fɔ an ka luwanse mɔgɔ ye n ko bɛna taa Abidjan. Bébé o ma ci. Awɔ wala n bɛ fɛ ka sira ɲini. Ne appartement ta une semaine. I kelen bɛ se ka to yan ka une semaine tɔ la fɔ ne kɔni bɛna taa. Ok problème. Nin ne yɛrɛ ka bagage labɛn. I jɔ n ka taxi passé d'i ma. Ala ka ɲi sa. Bébé o minɛ. A ye ka n'i yɛrɛ bila wariko la sa. Mais depuis ne nana e bɛ ka wari mugu di ne ma e tɛ ka wari misɛn min. I t'a de don o minɛ sa. N y'a mɛn n'i ko ten. Voilà. A diyara n ye. I jɔ k'i bila ɲɛfɛ. A ka ɲi sinon mɔgɔw b'an ye dɛ. A ka ɲi ne kelen bɛ taa. Ok problème t'a la. K'a bɛn n'i sera min ye. Ok. Kisano. Karamogo. Non. Yo ko te ko le mon est petit. Mo ka to ko yi. Be stari ya la je du moro ne ka soda la ja baragadi. No. Ai baragadi are la. Ne bote. Mi ne a. Ne ma fe ngo nga ma do bi. Ale ko yen bila ka fura ko ci do nyana ko ne kun tambe o fura nyinin de la sugula ay be baraka diare la Christine te ko ni boro ek baraka di ne amasa ha Ita ko nya yini na ke baraka di o mai bi ka sugodi ya ay ta baraka di mi o mai bi sagla ni fura na la je ki o ma na ta musore ne ma ngara fura si muso be yoro fura ke ngam muso fana ka yoro fura ba de manadi ya ne ga sodi ya ne ga sodi Bisi na amena bluff ko na kuyi. Tara ne bluff re. Ala ni kira je be sega no sojomi. Iki shiga para gede na la na ngala patron be. Me ga ulu bilale be ga ulu. Oh. Cristiano. Jabagene yane takatinen patuma. Jo. Jabagene. Jabagene kele. Aw. Ya. Aw. Cristiano ya. Mane mana. Oh no. No, akma anto tiga wari ni ne be ala de nyeta na. Wallahi Karamogo. Na dume ane re.
Eviani. Como fem pela fargolo bonyokona muna ngadala. Abe Christine Eviani. Okone onyenye. Onyenye. Christine ni ekon bien koni. Ni fana bise ka toka na burula ya. Ha? O te ko jigo koni. Karamogo etubirawo. Na? Etubirawo. No tubira ne ma fe mo tubirawo. Ono tubira nga dine ko ma bise ka tabu mo gonye. Ne bise ka toka na biye ya no ha. Aere benente bli ka toka na nifi afonyi dro ni bia ni jabakane chami toka na burula. Ai ni tubelelo. Imanga na musufi mai. Ma fa musa. Ne be ka mami nga tife tisa ngone taro ka kunya na bo. Ngo oye musudi. Ne mato fenwa. Ona fara mi sembi kona goro katane fe. Sisa ni ne fana ka so yoro do. Ne fana bisa ka to kan sembo kona goro katoka na borola. O te fuige. Ai dina ko ti kuma ka to ka ni mo nyogo fe. Ya fa sigi nyogo era la nini mai aramadinya ke. Ni ma ni mai akakai ka mo ka yoro do ka to ka na borola. O de por eso no ni la ferelo. No. Me vengo solo. Wallahi. Kirisano. Ba. No, I doke. Ali ka dani ma doke. Awo. Masite. Wato watikali. Ko jabagana erete. Atia. Awa bolunu. Okoni shi bene atuma mine ngono sa. Emore mena neka. Ala to ka fonyi na tiandrunga. Awo. Basite nya famu. Yoro fra. Medo nyakala. Medo nyakala ke ni mpote chila mitasu. Mitasu. Sana nya famu. Fana ka kilia ndangala sa ha. Ibe kila ko digo mena. Kami be mani. Apa tu be? Ala ka to fauli. Abada. Mama go sing flower. Jadugo basi kamana gankoye olube galo fa galo yelema galo geti besigile nyene dugu basi ko wala mama go sing anje ay ketu de ay ketu ko delivery la dili tara ko delivery la ke dili tara bija ko diva dili tara ko atara kunu we atara sama sura sira ne be se ka woni nga yaro quartier do be Bamako ya min fana to ko Abidjan tu connais bien la fin de l'île. Aïe, parce que on sait jamais. Aïe ça, parce que na ni ofo. Akuko dilita la Abidjan. Ne ba Abidjan min do o ba fo ko be kolware. O de do abeo en tout cas yang on te quoi. Nga bi neta ne nga yugungu ta neta la yala la dugu. O ka so ba do be mo ko be tay o ba wole ko abadema. Chavo, ça va quand même. Pour y faire notre là. Bachi faut être là. Ça va? Yeah. O abadema ine. O dala nere de nye dili. Dili be ka do abadema ngona bi. E bu ko abadema fo Bamako ya ne do. Bamako ya ne neta la yala dugu kono na ne ka client be ne de nye dili abaka do abadema kono. Don mais bi. Flo, ça peut absera ke. Mais tu as fambé ka ba ta Côte d'Ivoire. Do te ba la. Akele ne kundo. Akele ne kono gombe. O de atone ne ya unyinga na soro Abidjan do be Bamako. Non, c'est que a bluffé quoi. Flo limite avec tout peut arriver. Voilà, tout peut arriver dans la vie. Mais mune la ubeni kere. Non, Benika fait. Aramadem Bena Keto. Benika cool de Flo. C'est bon, merci pour les renseignements. C'est bon quoi. Merci. Tiens. On a quel délai ko chamane amini yere. Ko ke tala jamana werela al sebe Bamako kele ngona. Ama miri de fana parce que ni miri la ka foko mo be ta yala la se ka ko biye mo do be ta fo mata da ni ka kumina de ni kungo ni ala doro ne beli
Antara Abidjan, Ami Bamako Yalala, Kantara Abidjan, no, Anja Abidjan Dobi Bamako, Anja Dugu ya fila Abidjan Dobi Kodibari Kono, wa Abidjan Dobi Bamako Korona, Nekunto Doni Sisa Kilite, Ango Dugu Flaplado, Jamote Dugu Nunu, Patron, Ron Anche. Akia to ne mago de bilaw so mo ba cité alhamdulillah amba nego ne be feki ini ngadi o ka fe abadema mu fe ne do Abadema te appartement ngamu oro inde ma o abadema ene mu ne be ke o woro la isere ngata mu ke ngotuni ay me feka do mi me kedi étranger mu mena malida nous te so sur vite fait là au lieu de ta yenta ka yelema et ça nous quoi moment et puis en jeune nous fene kele no wa ku baro gero si so ba ta nous wa musuma nous meta baro gero amuna yara deni mi me ane dilisa so flana yi oh nchemanche soy okay abo sisa wo de bela sigi du kona ka fuye ko ale bina ta voyage la ka bita Abidjan kolwari amu mesene ay mi ka nya fiere sisa ale ko ka bina ta Abidjan ho bi ne de tara yugugu fere la ne de o deni abadema in dala be ka doyi Temogo deni meso no ba akle kile no ko foi ma del ka cinema atara appartement na o atara ko Côte d'Ivoire tagala ne ka mune bala aisa ay e mane famisa ne be fe ka donde ayo ke kumina kwa ayo ke kumina o ina be da digen kile ngono abeta lagara ko juje ma me ke nyogonyena atara Côte d'Ivoire o atara appartement no ne ka mune bala est-ce que atara appartement na ne de kama ou abna ta Côte d'Ivoire ne de passer dama chemo ite sabadi inna ni ga fere de na iboroso kana fem ngamo onyini ki dabo wal vilare wallahi chemo ne masabali wallahi ne masabali ne mbe la se police soma wala bi boge palangono deni bora ya ka fo bogo ga ta Côte d'Ivoire ibe to yo be ga ta chile idaro nwala iti tage la jeli iki kulo ga meli ite sabali chemo ibna to ere ne be tige la pe wallahi sabali sa ifana nyamie ibini jone mako deni mecha manche so na nanna so na kako ka beta Côte d'Ivoire ne aya be ga do abadema mini appartement kele ine na ila se koma ki lata police so chemo ni na foranye chemo ni laje ikafo ma tout madame mo te yango mo ko foite ay be ga ta Karamogo bolao Karamogo bola sa ka ta chi dola iba kala ma tara fanyi ne ta donné a ko no ga ta chi dola o de fone Karamogo bora Karamogo mo fone yana okay malega konti régler ni mama madame ne ko en fam to ko menade ne me to ko fo ne ko ngodili de nyani ya ko en digila madame na de ni ya sege madame fana ba fo ka bararo mo ye ko ale segele no ka be taso kasoro kana Karamogo ka ba de mana ne ma galon tige ko ne aye de ko wa madamu ale ere wallahi ale ere afodon de ma se sino wallahi me fana tafo ni ne ko ni aye ne ba afo bilai galon tige ko ni ngonte do de la ni ma mie ka to fo nto ko nke me ni efefe ya wallahi ma afo wallahi le ba afo madam eta de ka ko ne ke fo idin la sino et ni jo an kibna wajulu ke et ka ko fo ne ke tene chemo la wallahi ne bo donne et tele modi ko ga me wallahi ko ga me wulu me lege wulu ko ga ifana yi kun korba la ko su do ma sai jota Cek. Na be. Ni wulu ma fiu. ko ga do nto isa ni wulu to ya abaka sigi agala do Nche. O chobole. Basila. Ba. Eche ko ga dnew. Me ti ma ma de ko wala. Ango blaza o kele bana sa ya fama. Ko ya femo. Ya fama. Okay, name. E fle ne bita fo patroni e. Ko ne ya don ta kane ka patroni kane doya.
I ne batra bele kono ni bo. Te mana mana ko. Patron toy bay. Patron toy kibara mama de be ambi. Kibara be baye bula. Afo kana. I ka client koro. Jo. Nimea dili. Dilia. Dili de afo du kono moko be. Ka bita Abidjan. Dili ka fashi bo. Dili ko ne wata de o. Amata sa. Afo am ka bita Abidjan. Dili ne dili tala yugu fere la bi ne dili. Appartement garay. Appartement dili be ka doyi. Appartement. Ubu to ka fere mo ko appartement. On est quoi ça? Atram ne. Ne bo do. Maya ni chero de ya. Ne ko ne akele ndo ma ni che de mo fi de. Sisa. I ko mi shugo leno. Shini be na ma be nya fi ako kela to ko ni. Achemo ko de be ga minon che shugo la. De be ga minon cha. Cha abna bi da bisuku jara de. Bo nyenga rizga soro. Che ti kemenan singa mo. Sang on ame ka sang kele horoma. Ai cheji ta iga na ngata. Achemo ko ba. Ne ba de bo dia bisuku. Ngata. Ko ti ero.